télé filɛbagaw foli ani tantulu bɛ d'aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan aw minnu ɲamadalen don Renouveau télé ka nin sanga in na an ka folibaw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila minnu bɛ k'an lajɛ nin tuma in na Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen na télé sanfɛ minnu fana bɛ yen n'olu ɲamadalen don i k'a dɔn Renouveau ka nin sanga in na bɔlɔlɔ sanfɛ minnu bɛ k'an lamɛn arajow kan an b'a fɔ k'aw bisimila laadala ko la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tarata o tarata nin kuma in na min bɛ Furuba Baro ka ale kofɔ walasa k'an da don an ka jamana kunkanko kibaruyaw o la o Furuba Baro a bɛ wele bila an ka fɛɛrɛtɔ maa ɲɛmaaw ma walima kulu maa ɲɛmaaw hakaja an ka jamana kɔnɔna na ka kuma ka mɛn o maaw walasa k'an da don jamana kɔnɔ kunkanko kibaruya o la i n'a fɔ a ye a lasɔrɔ an ka kibaruya siraw fɛ cogo min na bi maa welelen ale tɛ dunan ye Furuba Baro kan o ye an karamɔgɔ Maître Muntaka Tall ye Maître Muntaka Tall hakilila jiginna Sinid faso yiriwa tɔn i k'a dɔn k'a fɔ o maa ɲɛmaa don a y'an ka kɛnɛ sɔrɔ o tuma an bɛna i k'a dɔn bisimila k'o d'a ma walasa ka baro la ɲɛnamaya ka fara Idrissa Sidibe ka minnu bɛ k'a lamɛn i k'a dɔn radio ka Yusuf Sisoko fana bɛ yan ni ka kɛnɛ k'a la ɲɛnamaya an ka bi maa wele Maître Muntaka Tall la an b'a fɛ k'i ni ɲantuma i bisimila kɛnɛ kan. Assalamu alaikum foli bɛ aw ye a diyara an ye foli bɛ an lajɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen barikala ala k'an garisɛgɛ sɔrɔ ɲɔgɔn nɛn ka ɲɔgɔn tulo kɔnɔ ya masha Allah ala ka dugawu minɛ amina yarabi Yusuf Sisoko ba Idrissa k'i fo a diyara an ye ka n ka invité fo n'o ye Maître Muntaka Tall ye barikala an b'a fɔ a ye ko Furuba Baro kɔni an bɛ baro de dɔn n'Ala sɔnna wa an bɛ ɲininkali bɛɛ de kɛ n'Ala sɔnna o b'a jira ko baro gansan tɛ i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na o tuma an b'i fana fɔ k'i Sisoko aw y'a faamu k'a fɔ baro bɛ na boli i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ kunkanko kibaruya o kan an bɛ hakililajigin kɛ k'a jira k'a fɔ bi ma wele o kumana dunan tɛ kɛnɛ kan cogo min na dunan tɛ an ka jamana kunkanko kibaruya la baw jɛmu fanga olu maa minnu kɛra a wulikajɔ kɛbaa fɔlɔw ye Maître Muntaka Tall o jamakulu fɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen fɛɛrɛtɔn min n'a fɔ ma ko Sinid faso yiriwa tɔn o fana tɔn maa ɲɛmaa don a ye k'a dɔn minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka danaya fana sɔrɔ ka kɛ wasaden ye ka bɔ segukaw olu fɛ yen nɔ ne kana wasadenya kunkanko kibaruya fɔ an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Mali wasabolo kɔnɔ ka caya a ye k'a dɔn ɲɛfɔliw caman k'o la a ye jɔyɔrɔbaw caman kɛ ka kɔrɔ wa nin waati laban ninnu na n'o bɛ san 2020 kofɔ kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko M5 RFP Maître Muntaka Tall ye i k'a dɔn k'a fɔ o la maaba dɔ ye o kama baro yɛrɛ bɛ boli min ka bi san kelen min bɛ tali kɛ utikalo tile 18 san 2020 utikalo tile 18 san 2021 min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga an bɛ o kɔnɔ o sɔrɔla wale fɛ wale min ni i k'a dɔn k'a fɔ kulu dɔ o bangena baw juin kalo dɔ tile 5 san 2020 o san o kofɔlen na a ye kalo 2 dɔrɔn san 2020 ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ o kumana o juin kalo k'a bila août kalo tile 18 na kalo 2 ani tile 18 dan sigira Ibrahim Boubacar Keita IBK ka fanga na o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ye olu ye fanga ni ka o ta baroda kun na kumabaw olu bɛ boli nin kan Maître Muntaka Tall ni ye i k'a dɔn k'a fɔ an dunkan ye dunkan minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ hakililawuli don ani hakililajigin don wale minnu n'olu kɛra nin waati laban na san kelen an y'o sɔrɔ Maître Muntaka Tall furancɛ fanga kɔnɔ furancɛ fanga min ni wulikajɔ kɛbaw fanbaw i yira u kɔnɔ sango M5 RFP o bangena juin kalo tile 5 y'a fɔ nka kalo 2 tile 18 dansigira Ibrahim Boubacar Keita ka fanga na kalo 12 an y'o kɔnte ka ban yala o kalo 12 kɔnɔna na min ye furancɛ fanga ye ko kumaba jumɛnw kɛra a kɔnɔ minnu ma pan i hakili kunna n bɛ segin foli kan o bɛ diya n ye foli tɛmɛnen n bɛ lakilen dɔ kɛ M5 RFP a ma sigi le 5 juin a ka bɔli fɔlɔ monument de l'indépendance la o kɛra ka denkundi don ye sa kɛra denkundi don ye o de y'a to a tɔgɔ wele le 5 juin o tɔgɔ dara a la baasi tɛ ka fara RFP kan n'o ye jamana kanu bɛ mɔgɔ minnu na olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu an ye baara kɛ fo ka taa se baara kun cɛli ma uti kalo tile 18
san 2020 Sorasi jamanaden ɲuman dɔw bɔra ka na an ka baara lase. I ye min fɔ o ye san kelen sɔrɔ. Kalo tɛmɛnen tile 18. San kelen kɔnɔ mun kɛra ne hakilila ye mun sɔrɔ. A fɔlɔ min kɛra n'i ye nin waati in lajɛ a tilalen do 2 ye. A kalo 9 fɔlɔ kulu 2 min kun ka kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma fanga kɔrɔ binnen ka jamana baara olu hakilila ma ɲɔgɔn sɔrɔ. CNSP o taara damana, M5 o tora damana, a dama do fanga ko la a ma ɲininka a kɛra den kɛrɛfɛ ye. Baasi tɛ. Kalo 3 laban in na ni kulu 2 nana ɲɔgɔn sɔrɔ. A b'i n'a fɔ ni transition ye taama daminɛ a sen 2 kan o waati de. O ye aw ka ye sa. Anw ka ye la. Taama daminɛna sen 2 kan o waati la. Baasi tɛ. N'o tɛ sen kelen taama de tun bɛ yen. Baasi tɛ. N b'o fɔ mun na. Fanga yɛlɛma in a bɔra kulu 2 de la. M5 ye baara kɛ, CNSP ye baara fori. O de y'a kɛ ngolu de kun ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a kɛra sen 2 taama ye. Ni san kelen kɔnɔ mun ni mun kɛra n'a kila an sigikun y'o de ye. O y'a la kumaba ye. Ka don o kuma kɔnɔ kelen kelen. N fana kulo ma dan bɛ i ka ɲininkali fɛ o la. Baasi tɛ. Ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ o la. Parce que maître ka kuma kɔnɔ ko kalo 9 fɔlɔ a bɛ komi olu ka M5 sen t'a la parce que an y'a jateminɛ dɔw ko dɔw tun donna gouvernement kɔnɔ olu ko k'olu ye M5 ye. Mukutari Wade ni Banda o gouvernement. Dɔw taara CNT la olu ko k'olu ye M5 ye. Mais ni ye maître ka kuma faamuya o kalo 9 fɔlɔ in M5 sen ma don gestion na parce que o ye aw ka M5 ye. Est-ce que i bɛ se k'a fɔ yan bi o kɔrɔ o y'a jira ko M5 jɛkulu kɔnɔ mun de bɛ yen est-ce que mankan de bɛ yen wa ou bien mun. M5 an b'a la fo k'a barika da a n'a a ɲinw wolola barika donna a la joona. Ni maa ko k'i bɛ M5 maa bɛɛ dɔn i ma tiɲɛ fɔ o ye ko dɔ ye. Nka ni maa min fana ko n di M5 ɲɛmaaw dɔn minnu ka kan kuma M5 tɔgɔ la i ti Mali ko sɛɛrɛ ma. O kama M5 n'a bɛ kuma a bɛ kuma ni comité stratégique de tɔgɔ ye. Fanga yɛlɛmanen o comité stratégique ani CNSP an sera ka kuma in kɔnɔ an ma bɛn min kɛ comité stratégique y'a jira k'a fɔ ale tɛna se ka don ko la wa a ma wele bilen yɛrɛ. CNT ko nana o kɔnɔ. An y'a jira k'a fɔ baara in b'a kɛ cogo min na anw bolo o tɛ a kɛcogo ɲuman ye. N'a kɛra ten a ko tɛ to sariya kɔnɔ a ko tɛna kɛ a kɛcogo la. O tuma na an ko an da tɛ ko la. Maa min bɔr'o la ka taa fɔ ko e b'a la i ta y'i yɛrɛ ye min ka di ye i b'a kɛ nka a ka gɛlɛn i k'a fɔ k'i y'o kɛ ni M5 tɔgɔ ye wali ni M5 ka yamaruya ye. Lagosili tɛ kuma wɛrɛ tɛ nka M5 tɛ. Baasi tɛ. Mais halisa olu bɛ k'i réclamer ni M5 ye aw ye mun de ta ɲɛngilidenw jumɛn de ta olu compte la. Non anw tɛna fɔ k'an b'a kɛ ni ɲangini ni kuma saba ni ɲɔgɔn buruja ye. Anw b'a dɔn dɔrɔn malidenw ani Mali ɲɛmaaw olu b'a dɔn min ye M5 ye. U b'a dɔn maa min bɛ se ka kuma M5 tɔgɔ la. U b'a dɔn maa min bɛ se ka M5 don ko la wali maa min bɛ se ka M5 bali ka don ko la. O ye comité stratégique ye. N'o ma bɛn min ka M5 ko la o tɛ M5 kuma ye
o tɛ M5 waleya ye o tɛ M5 dɔrɔn ye o kulu o kulu bɛ yen ni adamaden kulu de don ni bagan kulu tɛ mɔgɔ dɔ de bɛ yen min bɛ kuma kulu tɔgɔ la mɔgɔ dɔ de bɛ yen min bɛ kulu hakilila fɔ donc ni o mɔgɔw dɔnnen don ka ban ni o bolofara dɔnnen don ni panneau kunna e ni kulu in kɔni tɛ bilen. Base i ko ko furanjɛ fanga jɔra a jɔsi 2 bɛɛ kan kalo 3 bunyanko n'i y'a jateminɛ hali yan'an ka an da don an n'an pan aw ni ɲɔgɔn cɛ kunkan kibara la nka an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ donni min na a bɛ jamanadenw wele ka taa boulevard la jalaki dɔw kun ɲɛsinnen don mara kɛbaa ma n'a bɛ Ibrahim Boubacar Keita kofɔ ni ma fili lakanabaliya b'o la jamana ka gɛlɛ bɛ o la kalata kunkan kibara b'a la kalandankow bɛ a la yala olu minnu madalen filɛ nin n'aw ye jalaki ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma ka dansigi a ka fanga na fanga bayɛlɛmalen ni bi cɛ hali n'a kɛra kalo 3 ye yala aw ye ninkura fiyɛ o baaraw la wa n'o kɛra o dalilu ye jumɛnw ye. N'i y'a ye malidenw sɔnna M5 ko ma ka tugu M5 kɔ fo ka na an se nin yɔrɔ in na a dara hakilila min tun bɛ a ko la ani fiɲɛ minnu tun bɛ jamana baara la bolo tintira o yɔrɔ minnu kan M5 bɛ sigi tuma min na an ye sɛbɛn de dilan sɛbɛn in kɔnɔ an ko gɛlɛya jumɛn bɛ Mali kɔnɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi n'an m'an farati a bɛ bɔ Maliya la a kana tunu yɛrɛ mun na an ko a kun fɔlɔ a bɛɛ bɛ min kɔnɔ o ye foroba nafolo maa damadɔ k'o ta k'a kɛ u kelen ta ye n'o ye yuruku-yuruku ani nganamu ye an ko a tɔ bɛɛ bi o kɔnɔ n'i y'a ye lakana gɛlɛyalen don fɛn min kan ka don lakana la nafolo gansan tɛ dɛ sɔrɔdasi cɛta bɛ kɛ cogo min na mɔgɔw bɛ dege sɔrɔdasi baara la cogo min na kɛlɛkɛminɛnw bɛ san cogo min na ni o wari bɛ ta ka taa don fɛn wɛrɛ la baara t'i ɲɛ kalanko o bɛ ten baarakɛlaw ka sarako bɛ ten a n'a ɲɔgɔnna caman an ko o tuma malidenw ma a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka fu siri nganamu in na n'an ye fu siri o la fɛn min bɛ sɔrɔ o la dɔɔni ka taa an bɛ se ka jamana wuli k'a jɔ a sen 2 kan jamanadenw ko an y'a mɛn bɔliw kɛra k'a ta o don na ka na a bila bi la mɔgɔ caman bɛ anw ɲininka aw ye mun kɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma foyi kɛ fili dɔ b'o la n bɛ fɛ k'o lakilen cogo di tan misali e ko maa dɔ ma e ka so in a jɔcogo man ɲɛ ni so in jɔra cogo min na a ti samiya tɛmɛ ala y'a kɛ a tigi a sɔnna i ka kuma wala a ma sɔn a ma nka samiya nana a ka so in binna e nana aw jɛra ko a bɛ so dilacogo 2 bɛ so la e ko waasa i ka so kana bi samiya wɛrɛ na n k'a jɔ ka ɲɛ na n ka ngulɔmaw k'a la na n ka fondasiɲɔnw k'a la na n ka finɛtiri ni daɲumanw k'a la i ka lafiya nka ale bɛ san kɔrɔ a bɛ tile kɔrɔ a bɛ se ka kɔrɔtɔ o a b'a fɔ ayi i y'a fɔ ne de dɔrɔn ko n ka so bɛna bi k'i bɛ so kura jɔ so jɔ i ka bɔ i ka taa e fana i bɛ se k'a fɔ na fana ka dɔ baratu a ye wali i b'a fɔ na ka ɲɛfɔli k'a ye fo a k'a faamuya k'a fɔ n'i y'a baratu a ti ɲɛ an ka jɛ k'a dilan dɔɔni ka so kolo gɛlɛya a kana ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ samiya wɛrɛ la M5 bɛ o de kɔnɔ bi an nana min sɔrɔ yen a cɛ ka jugu o ye a cɛ ka jugu dan ye an ti fɛ k'a baratu an bi fɛ k'a dilan ka ɲɛ n'i k'i b'a dilan ka ɲɛ i bɛ segin baara in kan kabini a dugumana fo bili a dalilu fɔlɔ jumɛn n bɛ tila dugumana fo bili n'o kɛra ni jamanaden kɔrɔtɔr'i kɔrɔ a b'a jɔ la o ni e m'a ɲɛfɔ a ye ka ɲɛ o ye jalaki ye o nka dɔw bɛ yen hali n'i y'a ɲɛfɔ ka ɲɛ n'u y'a faamuya komi olu niyɔrɔ tiɲɛna ko la olu de tun bɛ nganamu na olu fana t'a to i la
olu b'i ka ɲuman jɛman kɛ finman ye i bolo sisan mun bɛ yen M5 da bi don ni fangako la tuma min na anw ye fɛn dɔ de jira an ko a ye fɛn 17 de fɔ o fɛn 17 n'o bɛ min na anw b'o la n'o tɛ min na anw da t'o la o fɛn 17 la dɔw bɛ yen caman kɛra o la bi dɔw bɛ yen a sumaya kelen don o fɛ dɔw bɛ yen i tɛ se k'o kɛ n'i ma labɛn dɔw kɛ an bɛ o dangan saba la sisan n'a ko an ka saki o fɛn 17 kan waati min bɛ an bolo an bɛ tila yanni an tɛna to ma Yusu yanni n ka kuma d'i ma nka sisan bisimila n tun b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn i y'i sinsin yuruku kɛlɛli la k'a fɔ jamana maracogo de tun man ɲi o de y'a to wulikajɔ in kɛra yala bi signaliw ye jumɛn ye daliluw ye jumɛn ye mun bɛ sira jumɛn aw bɛ se ka bolo ɲɛsin mun ma k'a fɔ o yuruku kɛlɛli fɛɛrɛw n'o baaraw olu daminɛnen don karamɔgɔden bɛ min f'i ye naamu n'i ye dossier ta ten k'a di ten a bɛ segin i ma ten gɔngɔn fɛn fɛn b'a la ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ sɔrɔ a yɔrɔ fɛn fɛn na i bɛ o bɔ yen fɔlɔ an bɛ segin n ye so misali min d'i ma sisan anw ye min fɔ ni an bɛ o kan ni an ni maa si tɛna bɛn ni maa min bɔra o kan k'a fɔ n'an ka bana min ni karisa ni sariya cɛ nka k'a fɔ dossier minnu bɛ yen ko dɔ de bolo sera foroba nafolo ma foroba nafolo ye jangi de ye n'i ye foroba nafolo dɔrɔmɛ 1 fɛn fɛn ta i ye fantan dɔ niyɔrɔ ta i ye dɔ ka kalanko tiɲɛ i ye dɔ ni kɔngɔ si i ye dɔ ka bana bali ka furakɛ donc nin fɛn fɛn taara an bɛ wuli ka baara kɛ a bɛɛ ka se ka jɛya nka n bɛna nka min f'i ye maa si tɛ se k'a fɔ ko kalo saba kɔnɔ i bɛ se ka sɛbɛn ta ka kiri kɛ k'a tigi nɔ minɛ ka a ɲangi ka jamana ka nafolo sag'a ma kɛcogo si t'o la. Sari maître min bɛ maliyɛn caman dabali ban e ko kalo saba ka dɔgɔ mais a y'a jateminɛ évaluation bɛ daminɛ les 100 premiers jours 100 premiers jours a bɛ dɔn jamana gestion taafan bɛ cogo min mais bi an na tɛ foyi de la concrètement min bɛ a yira k'a fɔ e ye yuruguyurugu kuma min fɔ o bɛ kɛnɛ bɛ bɛɛ da parce que ni ye dɔw yɛrɛ ka discours jateminɛ dɔw ko olu ma foyi dumu dɔw ko cour suprême ye dossier dɔw classé sans suite dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ k'u kɛlɛ ko yuruguyurugu olu bɛ yɔrɔ dɔw bɛ campagne la déjà donc est ce que an bɛ se ka mun de fɔ e bɛ se ka mun de fɔ bi pour que ka jamanadenw rassurer k'a fɔ dumuni juguya min kɛra a kɛlɛ bɛ kɛ wa minnu ye o kɛ olu bɛ ɲɛngi. Ne bɛ se ka min fɔ a bɛ i n'a fɔ n da tora o kuma na k'a fɔ n bɛ foroba nafolo ta fɛn tɛ bɔ a la maa ni i nana k'i bɛ o tigiw lakana ka bana min ni olu ni sariya cɛ i ni anw tɛna se ka bɛn baara la nka n y'a fara a kan baara in a tɛ se ka girin ka kɛ sen dalen mɛnna a kan sɛbɛn ninnu datugulen mɛnna sen de bɛ ta ka bɔ a kan. kalo 7 de b'aw bolo dɛ. non o fana na. an da bɛna don o la. voilà an da bɛna don o la. an da bɛna don o la oui. donc sen de bɛ ta ka bɔ a kan ka sɛbɛn ta k'a lase a laseyɔrɔ la minnu b'a baara kɛ yen olu k'a baara kɛ nin baara min fɔlen filɛ nin ye comité stratégique ka baara tɛ o a bɛ ta ka taa di a baarakɛbaaw de ma o baarakɛbaa ye minnu ye olu dɔnnen don jamana mara kɔnɔ nka yɛlɛma bɛna kɛ mun ye kɔrɔlen a sɛbɛn tɛ ta ka se olu ma sen de bɛ d'a kan yɛlɛma bɛna kɛ min ye wali min bɛ senna bi sen bɛ bɔ a kan a bɛ ta ka lase parce que i bɛ jɔnna o min na a bɛɛ bɛ yen de parce que i y'a mɛn n bɛ gɔngɔn wuli sen de bɛ duguma ni sɛbɛn ma ta ka taa di kiiritigɛlaw ma wali ni sɛbɛn lankolon de taara ka di kiiritigɛlaw ma dalu tɛ sɛbɛn min kɔnɔ. mais garantie b'e bolo hali n'a sera kiiritigɛlaw ma est ce que suite bɛ b'a la.
est-ce que ko bɛ bɔ ko dun na parce que an y'a caman ye fana ne bolo jamana ti jɔ tile kelen don dɔ tɛmɛna don dɔ bɛ yen bi don dɔ bɛ na sini ni an sera k'a kɛ bi maliden bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ne niyɔrɔ bɛ mali jɔli la ne bɛ se ka fitinin min kɛ e kɛra kiritigɛla ye e kɛra sɛgɛsɛgɛla ye o e kɛra journaliste ye o e kɛra n bɔra nin ko in kalama n b'a lase o nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ kunba kelen ye o de la an bɛ se ka taa ɲɛfɛ nka ni maliyɛnw sigi k'a fɔ n'an ka M5 lajɛ o kelen bɛ n'a dilan a tɛ ɲɛ. ok parce maître i ka kɔrɔfɔ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ani an lajɛbaa minnu bɛ yen minnu bɛ ɲininkali kɛ u yɛrɛ la bi e bɛ jaabi jumɛn di u ma k'a fɔ ninnu ye kɔrɔfɔkanw ye kɔrɔfɔkanw minnu ni maa bɛ se k'i jigiya da la kɔrɔfɔkan cɛɲuw don nka yala bi jigiya bɛ se ka kɛ jumɛn ye k'a fɔ ninnu fɔta minnu filɛ tigɛ kelen bɛ a la fiyewu fɛɛrɛ bɛɛ bɛ tigɛ walasa maa minnu n'olu ye yuguyugu kɛ jamana in kɔnɔ tɛgɛ ka da u kan o dalilu bɛ se ka lasɔrɔ wa. o dalilu bɛ sɔrɔ fo ka malidenw wasa ka se u dan na parce que fɛn dɔ bɛ a fɔ a ma ko impunité impunité ye mun ye n b'a kɛ piyan foyi ti bɔ a la ne y'a fɔ an tɛ se ka jɛ ni o ye jamana in kɔnɔ bilen an tɛ maa nɔfɛ an tɛ juguya la an tɛ ɲɛngoya la hali anw yɛrɛ cɛ la ni min y'a kɛ i ye jamana nafolo de ta fantan jamana n y'o de fɔ i bi wari fɛn fɛn ta jamana kɛsu kɔnɔ i donna dɔ ni furakɛli cɛ i donna dɔ ni dumuni cɛ i donna dɔ ni kalan cɛ i ye nin min ta a lasaki n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ka kan ka kɛ ten maa tɛna bali k'a kɛ o e bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye aw yɛrɛ minnu filɛ nin ye journalistes ko jumɛn bɛ yen bi n'aw y'a bɔ k'a da kɛnɛ k'a fɔ an bɛ nin sɛrɛ ma a dalilu filɛ nin ye maa jumɛn bɛ sɔrɔ k'i bɛ farinya k'i b'i sen da o kan bi o ye fɛnba de ye o ye dalilu dɔ ye o bari n'o kɛra o kɔrɔ ko minnu bɛ jamana ko la bi olu y'a tu k'a nɔ n'u y'a tɔ k'a nɔ jamanadenw ɲɛna jamanadenw t'a t'u la o wali n'an y'a tu k'a nɔ jamanadenw ɲɛna jamanadenw t'a to an na ne tɛna n yɛrɛ bɔ o la. baasi tɛ ok maître n'i y'a jateminɛ kalo san kelen kɔnɔna na bi i y'a fɔ yurukuyuruku o de tun y'aw ka wulikajɔba ye nka pan tɛ se ka kɛ min kunna fiyewu u ye maa caman bɛ yen minnu n'olu ye dɛmɛɲɔgɔnya walima k'u yɛrɛ ye M5 bɔliw kɔnɔ baw k'u ka sigidaw lakanani tɛ kelen filanan ye min ye kalanko fana bolofa tun bɛ o la salon an dun b'a dɔn k'a fɔ o problème fila ye bɛ yen min ni an bɛ waati la waati min n'a a ka gɛlɛn yala aw bɛ k'o kun kan o kibaruya lakana ni jumɛn ye lakana ni kalanko caman bɔra ka tugu aw kɔ k'a sababu ko o ye nka bibi in na est-ce que aw bɛ se k'a fɔ wasa yɔrɔ la o ko fila la lakanabaliya in a bɔra min n y'a f'i ye lakana fɔlɔ maa t'i ka lakana ta ka kalifa maa ma i b'i yɛrɛ lakana de i b'i yɛrɛ lakana n'i se ye i se ye mun ye surasi cɛtayɔrɔ la min bi se a ka di min ye i b'o de ta i ti karisa den ta parce que a ma baara wɛrɛ sɔrɔ n'an ka kun sɔɔri surasiw fɛ n'an ka kun sɔɔri polisiw ni gendarmew ni protection civile fɛ o fɛn tɛ baara cɛnni bɛ daminɛ e ye maa ta k'a bila ko la ko min t'a yɛrɛ nikanko ye wala a fanga t'a la ti ɲɛ n'i bɔr'o la i bɛ t'u dege kɛlɛ kɛcogo de la o degeyɔrɔ la faamaden sen bɛ bɔ a ko gɛlɛman na a tɔ bɛ to fantandenw bolo ni jalajiyɔrɔ sera min ma fɛn kɛ o de bɛ taga bila ɲɛfɛ a sabanan nafolo min bɛ don maramafɛn na o nafolo dɔrɔmɛ kelen man ka ko minnu b'o kan Mali kɔnɔ yan o donnen tɛ maa si la n'a fɔra sisan k'e ka nin ji buteli k'o taara san 1000 nin buteli den kelen ko kuma t'o kɔfɛ o ka gɛlɛn o n ko o 1000 bɛ don marifakisɛ de la ka di sɔrɔdasiw ma o ko bɛ yen ni min donna sɔrɔdasita la a bɛ si min a bɛ tile min ni ko y'a sɔrɔ mun bɛna k'a ye ko bɛ yen nin bɛɛ tiɲɛnen don ka bɛ waati jan
Yusuf Idrissa jɔn bɛ se ka nin dilan don n'a dugu cɛ sagi bɛ kɛ baara kan de yali sagi b'a la ka k'a kan wa yali ni fiɲɛ minnu b'a la olu b'a la ka datugu wa baara fɔlɔ bɛ yen de yali an ka lakana an yɛrɛ bɛna an jɔ n'a ye wa tari o bɛ to mɔgɔw bolo halisa de o fana kuma bɛ yen donc o ye lakana ta yɔrɔ ye nka yanni an kana min tiɲɛna an k'o dilan ko b'an sɔrɔ o ye parce que min tiɲɛna an b'o sara o an b'o sara min ye kalanko yɔrɔ ye an bɛ nin kuma kelen de la kalanko nana tiɲɛ bɔgɔbɔ ka se nin yɔrɔ ma n'i k'i ba o ju ta i bi saki i bɛ taa kɔfɛ kabini 1997 ninnu ne ye ka ne to assemblée kɔnɔ o y'a sɔrɔ IBK de bɛ premier ministre la ne y'a wele ka na assemblée la n ko min b'a la ka kɛ école ko la a bɛna école ci école tɛ kɛ Mali kɔnɔ bilen o tɛ bi kuma ye koyi o kɛra san 1994 baasi tɛ bolo sera yɔrɔ ma o don tile b'a la ka bɔ yen de bi n'i k'i b'o fana kunbɛn o fana tɛ don n'a dugujɛ ko ye nka a gɛlɛman min kun bɛ yen kalaman min kun bɛ yen min b'a la ji min b'a la ka bɔn ka tobi ka bɔ o tun ye gɛrɛbu ko ninnu ye a ma ban dɛ nka dɔ kɛra a la dɔ kɛra a la a tɔ oui n ko an kun bɛ grève générale de kɔnɔ e nana grève générale kɔnɔ bɔrɔn social non e nana non n y'a fɔ a ma ban ne ti don musalaka nin kalon na parce que n'i yɛrɛ nɛgɛn i bɛ taa tonen sɔrɔ i ɲɛ ka yɔrɔ fura ka kɛ li kɔrɔ dɛbɛ kɔrɔ i ma foyi kɛ dɔ kɛra a la a tɔba bɛ yen a tɔ min bɛ yen wajibi bilen gouvernement ni syndicat ka bɛn a kan parce que an ka jamana ka siniɲɛsigi ko de bɛ senna nin ko in na ko fitinin tɛ ko ye ni an ni lakɔlikaramɔgɔw ma bɛn kalan bɛ kɛ cogo di examen kelen kɛra fɛn ma kɛ o a ko tɔba bɛ kɔfɛ donc o ko minnu bɛ senna fo maliden bɛ ka i da don a kuma na o de kama fɛn dɔw bolodalen don n'o ye fɛn baw ye n'o ye assise nationale de la refondation ye o kɔnɔ nin kuma bɛɛ bɛ se ka fɔ malidenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ o assise bɛna mun ye yala a bɛna se ka kɛ ka bɛn transition kɔnɔna ma mais u ma ɲininkali kɛ assise nin bɛ kɛ cogo di olu hakilila y'u sɔn min na assise ko la olu danna o ma k'a fɔ a tɛ se ka kɛ nka kana fɔ aw bɛna fɔ k'a bɛ kɛ a b'a kɛ ni dalilu jumɛn ye a b'a kɛ ka bɛn waati jumɛn ma a b'a kɛ ni hakilila jumɛn ni laɲini jumɛn ye ne m'o tigi ɲininka f'e taara fɔ ten ko a tɛ se ka kɛ c'est que a kɛli man di e ye de n'an kumana an bɛ bɛn a kan o parce que aw fana caman bɛ yen minnu y'u ban assise minnu labɛnna fangakɔrɔw fɛ est ce que aw fana bi n'aw k'aw bɛ assise kɛ ni mɔgɔw sɔrɔla k'u ban est ce que o tɛna n'a damana gɛlɛya ye anw ma ban assise si ma dialogue national nana an ka laɲini kɔnɔ an ko an b'a la mais an ko ɲininkali kelen n'an y'a kɛ sisan n'a banna mun bɛ k'a jaabi la u k'a ma k'o t'aw ka sira ye Idrissa o de ta ka bɔ n dala tɛ kelen ye danfara jumɛn b'o ni ɲɔgɔn cɛ o fila bɛ ɲɔgɔn na o mais nin sɛnɛ ta tɛna ko ye o min b'i kɛ a bɛ kɛ cogo min na n'an y'a kɛ min bɛ bɔ a jaabiw kɔnɔ an bɛ bɛn o de ka yann'a ka daminɛ o donc fɛn dɔw bɛ yen u mɛnɛcogo ye kelen ye u sicogo tɛ kelen ye dɛ ok parce que en fait assise nationale ko in mɔgɔ caman bɛ ka a tɛ ka don mɔgɔ caman hakili la parce que an y'a ye assise caman kɛra dialogue national inclusif kɛra conférence nationale d'entente kɛra fɛn caman kɛra mais finalement a résolution bɛɛ dalen bɛ tiroir kɔnɔ o tɛ ka bon dɔn ba la est ce que aw bɛ nin assise min kɛ d'abord est ce que les assises vont être inclusives deuxièmement est ce que a résolution mun ni recommandation bɛ bɔ olu tɛ kɛ comme kɔrɔlen ta ɲɔgɔn wa e bɛ se garantie jumɛn de d'a ma k'a fɔ ko nin assise in bɛ fisaya ni kɔrɔlenw ye min bɛ n y'a f'i ye n ko fɛn dɔw bɛ yen u fincogo ye kelen u mɛnɛcogo tɛ kelen ye fɛn dɔw bɛ yen ni assise nin k'a fɔ min ka di fanga ye a bɛn'o fɔ wala a bɛna o kɛ o fɛn tɛ a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ ni hakilila jumɛn ye laɲini jumɛn bɛ kɛ a kɔnɔ jaabi mana bɔ mun bɛ kɛ o la an bɛ o bɛɛ fɔ ka bɛn o de kan ka sɔrɔ ka baara kɛ kɔrɔlen minnu kɛra wali fɛn bɛɛ tun tɛ a kɔnɔ
wali a kɛra de an bɛna mɔgɔw sigi min ka d'an ye k'a fɔ k'u y'o fɔ k'a fɔ k'u y'o fɔ o de ye danfaraba ye n'a kɛra de min ka di jamanadenw ye o de bɛna fɔ o de bɛna kɛ ni mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ a b'a la k'a kɛ i ko kɔrɔlen kɛra cogo min na falen min bɛ don a la o bɛ don o la nka min ka gɛlɛn fɛn min ma daminɛ fɔlɔ ka siga don o la fo k'a fɔ n tɛ o la o faamu man di dɛ anw ma deli k'o kɛ o a fɔra ko fɛn fɛn bɛ kɛ anw y'an da don a kuma n'a baara la nka an ka ɲininkali minnu ma jaabi sɔrɔ o kama an sigara min na an y'o to yen mais minnu tɛ fɛ ka participer aw mun de kɛ pour que olu ka se ka na parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ olu ma jɛni hali transition yɛrɛ ye fɔlɔ kuma tɛ ko assise nationale e b'a mun de kɛ pour que bɛɛ ka se ka da bɛɛ ka se ka da an ka kan ka min kɛ o ye ko fila ye k'a ɲɛfɔ bɛɛ k'a faamuya M5 ko tɛ Mali ko don M5 ko tɛ Mali ko don k'o fɔ ka se a dan na n'u ko dalu jumɛn bɛ aw bolo k'a jira anw na ko M5 ko tɛ ko Mali ko don an b'o o dalu da kɛnɛ kan an bɛ kuma o kan fo ka taa kɛ an bɛ bɛn yɔrɔ min na nka ni min ko hali o la ne tɛ Mali ko la Lamini dan ye sama fa ye dɛ nka an kana se o yɔrɔ ma an kana se o yɔrɔ ma an k'a to Mali ko kɔnɔ bɛɛ ka n'i ta fɔ Maître Muntaka Tall maa bɛ se k'a fɔ e ka kɔrɔfɔw kɔnɔ M5 taara ni hakilina minnu ye o ye jamana ko ye jamana dun sinsin bere dɔ ye sariya labatoli ye bɛnkanw labatoli bi e bɛ jaabi di jɔnni ma minnu b'a fɔ ko M5 b'i yɛrɛ ye sariya dɔw sɔsɔli la i n'a fɔ charte y'a fɔ gouvernement tayi man kan ka tɛmɛ maa 25 kan ma fili dialogue national ka kɔrɔfɔ dɔ ye filanan fana aw ka comité stratégique fana tun ye wele bila CNT ma k'a fɔ aw tɛ o lakodɔnbaw jama sugandi cogo man ɲi u fana na minnu ko k'o ye sariya sɔsɔ ye naaninan sabanan an k'a fɔ sabanan kalanw datugulen don lakɔli karamɔgɔw ko ko u ka sariya kisɛ dɔ bɛ yen ko jamana gouvernement bannen bɛ k'o fana sariya labato anw dun bɛ aw jati bi sogɛli bilasira baw ye ninnu minnu n'u dannen filɛ ko sariyaw bɛ ka sɔsɔ M5 fɛ e bɛ jaabi jumɛn di o la min ye gouvernement kɛlen ye mɔgɔ ministre 25 ani ministre délégué 3 nka dɔnniya la yan'a ka kɛ minnu ka baara ye gouvernement bilalen sira sariya sira fɛ u ɲininkala k'a fɔ n'a kɛra ministre 25 ye ka ministre délégué fara kan an bɛ sariya kɔnɔ wa an bɔra sariya kɔnɔ a fɔra u ɲɛna an bɛ sariya kɔnɔ ne yɛrɛ bolo n'a fɔ n tɛna segin ka kuma fɔ ne fana ye sariya mɔgɔ de ye o ye sariya mɔgɔ dɔ hakilila ye sariya ko la ne bɛ siga o la dɔɔnin o de kama ne bolo n'a kɛra ko jamana baara ti ɲɛ ni minisiri 25 in ye fiyewu fo ka dɔ fara a kan dɔ bɛ se ka fara a kan nka charte a ka modifier charte ka falen o ka nɔgɔ o yɔrɔnin ka bɔ a la baasi tɛ charte ma dilan a dilanna tiɲɛ don nka a dilanna ko dɔw kɔfɛ n'o ye fanga yɛlɛma ye a dilanna sigi kɔfɛ sigi min ni ma fili jama caman y'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ yala bi sarti kan ka yɛlɛma o sigi m'a fɔ ko n'a bɛ falen cogo dɔ b'a la i tɛ bɔ o sira de fɛ baasi tɛ mɛ k'a sɔrɔ a ma falen minisiriw kɛra ne y'o de fɔ ne ko waasa nin ɲɔgɔn sɔsɔ ka ban an ka nin yɔrɔ bɔ sariti kɔnɔ nka M5 ye fɛn wɛrɛ fana fɔ M5 ko dɔ ka bɔ jamana fanga ka musakaw la réduire le train de vie de l'État e bɛ se k'o kɛ cogo di ka ministère bɔ 25 la ka taa 28 na wali ka taa bila 30 la n'o y'a sɔrɔ jamana baara 28 wali 30 de b'a ɲɛ nka musaka min bɛ kɛ ka 25 baara a bɛ kɛ n'o musaka de
dɔ bɛ bɔ bɛɛ ta la o de ye jamanaden ɲumanya ye o i tɛ se k'a fɔ n y'a bɔ 25 la ka taa 28 na k'a fɔ n bɛ 3 tɔ ye musaka ta ka fara a kan o bɛ se ka sɔrɔ 25 ka musaka kɔnɔ cogo min na baara ka kan ka kɛ ten de a kɛra ten wa bon ala ko tiɲɛ ni n ko bɛ jaabi d'i ma o la sisan n bɛna fɛn fɔ min jaabi tɛ n bolo mais o de kɔni ye laɲini ye min ye CNT ta ye M5 y'a fɔ ko CNT an y'a fɔ tubabukan na n'est ni légal ni légitime angɛlɛ k'o fɔ an ma bere ta an ma tama ta an ma marifa ta an taara Cour suprême na an ko Cour suprême mɔgɔw ma anw nana i k'a fɔ ko CNT ce n'est ni légal ni légitime an y'o plainte don an ma o jaabi sɔrɔ fɔlɔ n'o jaabi ma sɔrɔ fɔlɔ an bɛ tama de ta wa wala an b'a fɔ de ni jaabi man di anw dati maliko kuma na an bɛ jaabi kɔnɔ ni jaabi bɔra min ka kan ka kɛ o don min ka kan ka fɔ o bi nka ne yɛrɛ ka laɲini na a fɔra ko fɛn minnu b'a kɔnɔ ko ne olu man ɲi an ka bɛn o dilancogo kan jamana ka taa ɲɛfɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ kiriko ye a ma kɛ ɲɔgɔn sama ye parce que M5 kɛlen k'a fɔ ko a kɛcogo man ɲi a ye fɛn dɔw de fɔ o fɛn minnu fɔra an ka sigi n'o y'a sɔrɔ an ka jɛ ye tiɲɛ ye a b'an bɛɛ diinɛ n'an dusukun na aw ni jɔn ani CNSP mɔgɔkɔrɔw ani sɔrɔdasiw an ka sigi an k'a fɔ nin y'a kɔnɔna fiɲɛ ye an b'o dilan cogo di nin yɔrɔ ka ɲi a la an b'o dilan cogo di pour que an ye min fɔ a ka kɛ légal et légitime o de ye ne hakilila ye CNT ko in na min ye article 39 ye n da sera o kuma ma sisan o ye di kun tɛ di a tigi kɔ kalan tɛ kɛ lakɔlikaramɔgɔ kɔ gɛlɛya bɛ yen bi koyi ɲɔgɔn faamubaliya bɛ yen k'a fɔ examen kɛra kuma banna o fɛn tɛ a ye mun fɔ gouvernement ɲɛmaa ye bi aw minnu bɛ jati a bilasirabaaw ye ne filɛ ka fɛn fɛn fɔ yan ne bɛ nin bɛɛ fɔ a ye o dogo kumaw tɛ o parce que an ye min fɔ gundo ko tɛ an y'a kɛ an ka 17 mesures kɔnɔ an ka 17 mesures ni an b'a fɔ k'o de lawaleya a lawaleyali senfɛ fɛn dɔw bɛ yen gɛlɛya bɛ se ka bɔ o kɔnɔ sinon an bɛ sagi o kuma kelen de kan an k'an jija malidenw kana tigɛ an na parce que mun bɛ jamana kɔnɔ bi n'i ye gɛlɛyaw ɲini mɔgɔ minnu bɛ mara kɛ o kumakan mɔgɔw b'a la ka tigɛ a la dɔw b'a fɔ ko politiki mɔgɔw tɛ mara kɛbaaw don parce que politiki mɔgɔw dɔrɔn bɛ Mali marali la politiki mɔgɔw da donna a la société civile da donna a la sɔrɔdasi da donna a la civil da donna a la cɛ da donna a la muso da donna a la denmisɛnnin da donna a la maakɔrɔba da donna a la donc minnu da donna a la minnu ye fanga kɛ malidenw bɛ sigala olu de la mun na fɔta ni kɛta tɛ kelen ye an k'an jija fɔta o ka kɛ kɛta ye. Maître, an y'a jateminɛ aw ka premier ministre parce que il faut appeler les choses par leur nom. Mali premier ministre. Non, premier ministre sugandira M5 fɛ mais depuis don min na M5 b'a yira a bɔra M5 ta la a kɛra Mali premier ministre ye. Parce que i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ yan'aw ka don gouvernement na 17 mesures dɔw tun b'a bolo an y'a jateminɛ Choguel taara devant le CNT a ye 4 grands axes a y'olu défini an dun y'a jateminɛ k'aw ka transition tɔ tora kalo 7 ou kalo 8 mais est ce que i yɛrɛ hakili la ni kalo 8 o bɛ se ka aw permis ka nin bɛɛ bila mise en œuvre kɛ wa ou bien e yɛrɛ hakilinata transition dɔ ka fara a kan dɛ ou bien a ka da délai in ma. Bon nin ye ɲininkali fila ye a fɔlɔ ye min ye fili wɛrɛ bɛ an b'o lakilen maa si tɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fanga si k'a fɔ ne bɛ ko min boloda o bɛ bɛn ne ka mandat banni ma i b'a fɔ ne bɛ nin ko boloda ka se n ka mandat banni ma ne ka mandat kɔfɛ ne ka sarati kɔfɛ min bɛ na o b'a tɔ lase nka a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'a fɔra ko fɛn fɛn fɔra nin ye k'o bɛ koron ka bɛn kalo 7 ma o tɛ se ka kɛ o et puis jamana tɛ se ka mara ten diɲɛ jamana si tɛ se ka mara ten waati si la hali ni transition don i b'a fɔ de ne bɛ nin baara in kɛ ne b'a kɛ ka dan nin yɔrɔ in na o ye ne ka sarati ta dan ye ni dɔwɛrɛ min nana
a bɛ tɛmɛ ni min a bɛ tɛmɛ n'o ye a bɛ min falen a b'o falen nka i tɛ se k'a fɔ n b'a kɛ ka danni ma n'o kɛra i kɛra jamana ma jugu ye o tuma maa maa b'i miiri k'a fɔ nin bɛɛ fɔra ka bɛn transition yɔrɔ ma u ka o yɔrɔnin faamuya an ka tɛmɛ o kan maintenant dɔ ka fara transition délai kan aw ne wele ko a bɛ nin kan ne tɛna aw ɲininka mais n bɛna ngali min kɛ n b'a jaabi di jɔn y'a mɛn transition président da wali premier ministre da wali ministre da wali M5 comité stratégique mɔgɔ da ko dɔ ka fara transition délai kan sisan a kuma bɛ minnu da u y'a kuma bɔ min u y'a siran tɔmɔ min u bɛ malidenw b'o ja kan mun na u bɛ mun ɲini halisa ne b'a la k'a ɲɛɲini n m'a faamuya a minɛ a b'a da o ko dɔ ye nka a minɛ a b'a kɔnɔ o ka gɛlɛn dɔɔni dɛ o ka gɛlɛn dɔɔni ne hakili la nin kuma in tɛ kuma jɔlen ye bi fɔlɔ min ka kan ka kɛ ne bolo dɔw tɛ nkalon tigɛ transition a waati a bɛ bɛn don min ma o fɔra dɔgɔdabali bɛ sisan o dɔgɔdalen o bɛɛ t'o ye an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ bɛɛ ni se dan na fɛn min fɔra k'o bɛ kɛ waati bolodalen kɔnɔ an ka o kɛ an bɛɛ ka jɛ ka o kɛ waasa min fɔra o ka kɛ ka bɛn o waati ma n y'a fɔ ne tɛna n sigi k'a fɔ n bɛ wuli ka kuma tɔ to ni o ma se ka kɛ kun hakili la n ka b'o de kan n'an bɛɛ bolo bɛ baara la an bɛɛ jɛra k'a kɛ wala an bɛɛ bɛ se k'a kɛ wali n'a ma se k'a kɛ an bɛɛ b'a dɔn ko maa ka ban tɛ maa ka ko dilanlen tɛ min bɛ kɛ o don an bɛ sigi k'o fana fɔ baasi tɛ nka minɛ a b'a kɔnɔ a ka gɛlɛn dɛ ok maître Mutakatala hakili la o faamuna maintenant bi transition i y'a fɔ k'a fɔ premier ministre walima maa o maa n'i bɛ bolodali kɛ i b'a boloda k'a fɔ a bɛ ban ka bɛn i ka waati kofɔlen ma o tɛ diyagoya ye an y'o faamu nka ɲininkali ye min ye bɛɛ b'a dɔn furancɛ fanga in labɛnw kɔnɔ a bɛ kuncɛ ni kalata ye yala bi an bɛ dangan minɛ ko bi an b'a dɔn k'a fɔ sariyaw kɔnɔna na waati kunkurunin dɔrɔn collèges baara ɲɛbila baaraw kan ka kɛ kalata na se ka labɛn ka bɛn ni waati kofɔlen ma wa kelen filanan ye min ye M5 wulila wuli cogo mun na an ye kibaruyaw sɔrɔ maa wɛrɛw da minnu fana bɛ o minɛ kɔnɔ k'a fɔ ni jɔ kun walima tile mana kɛ kelen ye n'o farala transition kan olu fana b'i ye bolon furancɛ la o bi ko in dun bɛ aw de ka maa bɛ se k'a fɔ aw ka dantigɛ kɔnɔna na nin na se ka yala kalata na se ka kɛ ka bɛn waati kofɔlen ma wa a n'a ma kɛ ka bɛn n'a ye ni aw ka laɲini ye a ka se ka lasama n'o baara ma se ka labɛn jamanaden wɛrɛ minnu bɛna wuli fɛɛrɛ jumɛn bɛna k'o la vote in kɛli a kan ka boli fɛn damadɔ kan kabi Mali sigira fo bi vote ma lakalinen ye kabini démocratie sigira fo bi vote ma lakalinen ye a bɛɛ kɛra ɲɛna vote kelen ma kɛ tiɲɛ kan kelen a ma kɛ tiɲɛ kan a bɛɛ kɛra ten maliyɛnw jɛra an k'a to yen ten Mali kama o caman kɛra nka a y'an se yɔrɔ min na nin sen in na o ma dogo maa la o Idrissa n ko nin micro na yan nɔ ne ye n sigiya n ko élection min tun bɛna kɛ 2020 maa si kana t'a la parce que a man ɲi jamana ma n ka kuma ma lamɛn a don nataba ka kuma maa t'o minɛ sogo tilayɔrɔ la a labanna min na n ma o laɲini mun nana ni o ye vote kɛcogo jugu dɔ y'a kɛ ni ŋaniya jugu ye nka a kɛ minɛnw fana a kɛra sariya min kɔnɔ a kɛra hukumu min kɔnɔ ko ka o falen dɔw sɔrɔla k'a fɔ ayi an ka n'o falen a tɛ bɛn waati ma an k'a kɛ ten ni sen in na ni siɲɛ laban in na an k'a kɛ k'a tiɲɛ tuguni kɔsafɛ an b'a kɛ k'a dilan nin ye kuma gɛlɛn ye dɛ ni maa min nin kuma se nin ye kuma gɛlɛn ye ayi an kana kɛ k'a tiɲɛ siɲɛ laban na an k'a kɛ k'a dilan ka ɲɛ siɲɛ fɔlɔ la
tɔ bɛ se ka na cogo min na yali o bɛ se ka bɛn ka bɛn waati bolodalen ma a bɛ se ka bɛn ni dalu kelen de ye kuma mugu in ka bila baara ka kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ an ka kuma mugu in ani bisigili an ka bɔ o kɔnɔ n'an bɔra kuma mugu ni bisigili kɔnɔ ka don baara ani ɲɔgɔn bolominɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔ nka n'an bɔra o ko kɔnɔ a bɛ maintenant n'a ma se ka kɛ an bɛ bɔ ka manifester n ko manifesteli bɛ constitution kɔnɔ maa bɛ se ka fɔ ko maa kana manifester nka ka bɔ ka mugu ci mɔgɔw la ka ni bɔ ka wuli ka taa don kiiritigɛlaw kan a ye ninnu minɛ bi a y'u kiiri sini wajibi o de man kan ka y'a la dɛ n'i y'o kɛ i k'i sigi ne k'a fɔ i bɛ ɲininka o la sini dɛ n'o tɛ ka bɔ ka manifester kɔni o bɛ constitution kɔnɔ mais n'an bɛɛ jɛra k'a kɛ a tɛ se o yɔrɔ yɛrɛ ma o. Yusu ɲininkali laban. Maître n'i y'a jateminɛ il me semble que aw ka transition in M5 ka transition in a bɛ komi aw tɛ kunnafoni di kosɛbɛ mais a bɛ f'o ma communication parce que nin bin bɛɛ fɔ sisan an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ rupture bɛ se ka kɛ cogo si la ni ninnu ma se ka don ba la mais n'i y'a jateminɛ an tɛ ɲɛ tɛ c'est à dire ni maliyɛnw ko k'u ɲɛ tɛ fɛn na min b'u hakili sigi est ce que o fana tɛ défaut ba ye aw ka yɔrɔ la communication le manque de communication e bɛ mun de fɔ pour que i jɛɲɔgɔnw ka se k'o corriger dɔɔni. tiɲɛ tɛ fila ye o tiɲɛ ye kelen de ye anw ka baara in na caman b'a jɛ caman kɛra dɛ nka dɔ b'a jɛ min b'a jɛ ɲɛfɔ yɔrɔba bɛ o la bari ni mɔgɔw jigi dara i kan k'a fɔ ni ko dira e ma i bɛ se k'a yɛlɛma nka e m'a f'u ye don n'a dugujɛ cɛ n'u ɲɛ mɛnna sira la u jo kan bari u bɛ tɔɔrɔ la e ma se k'o fana bɛ ɲɛ f'u ye e man ka jigin olu la o e bɛ jigin i yɛrɛ de la donc o fiɲɛ min bɛ an ka baara la fo an ka o dilan nka ne bɛ ko wɛrɛ far'o kan yɛrɛ n'o ka jugu anw yɛrɛ ma ni nin ye communication o tɛ se ka bila baara nɔ la o fo an ka baara kɛ de an ye min fɔ k'o ma ɲi k'o bɔ jamana kɔnɔ an ye min fɔ k'o hakilila ɲuman ye ka na ni o ye jamana kɔnɔ o ka sɔrɔ k'a fɔ malidenw ye k'a faamu an bɛ dɔ la nka fiɲɛ dɔ b'a la halisa don o don an b'a lajɛ k'o fiɲɛw dilan. Une toute dernière question. Okay. L'avis de l'avocat par rapport à Bandao et Mokhtar Wane. Parce que vous fanga la bi anya jatemine ka fo be kaso de la. Mokhtar Wane ni Bandao. E ga vie. Ne ba fo kuma bengo M5 bi fanga la ti se ka fote M5 da bi fanga kuma na. Ouais, on participe au pouvoir. On participe au pouvoir et on assume pleinement cela. Le bilan demain, ce serait votre bilan? Oui, bien évidemment, on va assumer toute notre part du bilan. Okay. On fait la kuma sito la sur le sito la oye on yɛrɛ n'an ka hɔrɔnya cɛ ye. Maintenant, Badao ani Wane avocat dɔrɔn tɛ o. Ne ye n si bɛɛ kɛ droit de l'homme ko de la. Ne bolo bi ko fila. U ye ɲangali ko kɛ u ka taa tribunal la. U ma ɲangali ko kɛ u ka bila. N y'a fɔ min ye tiɲɛ tɛ fila ye tiɲɛ ye kelen de ye min b'a ko jukɔrɔ ala ye maa sariya in t'a dɔn nka ni kiiri ko don u ka taa n'a ye tribunal la ni kiiri ko tɛ u ka bila n'u lakanani ko don u yɛrɛ k'a fɔ k'a fɔ k'o k'a fɔ k'olu ka lakanani ko de don. Ok, Maître Muntaka Tall baro sera kuncɛyɔrɔ la nka yala jigiya bɛ se ka kɛ jumɛn ye bi an bɛ donni minɛ ko bi an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ dangana bɛɛ lajɛlen kumakan ye k'a fɔ an ka kan ka se an yɛrɛ kɔrɔ ka k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye aw ka kulu in wulila o ko kunkanko la i ye kanto i ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko dɔ ka bɔ baro la baara ka kɛ bi aw dun maa bɛ se k'aw jate fangatigiw ye hali ni ko n'a sɔrɔ aw bɛ a da fɛ. A m'a fɔ m'a da fɛ dɛ nka an sen b'a la. Ayiwa n'aw sen bɛ a la. An tɛ den kɛrɛfɛ la dɛ. An b'a camancɛ la. Mais na bi dɔ ka bɔ baro la ka baara kɛ. Acte concret mun bɛ yen minnu n'olu ye priorité an bɛ donni minɛ ko walasa an ka bɔ baro la. O de bi an ka guloma 17 in kɔnɔ o guloma 17 o de taara ka kɛ programme d'action gouvernementale ye. Fɛn fɛn fɔra programme d'action gouvernementale kɔnɔ a bɛɛ sɛbɛnna ka bɔ nin hakilila 17 in de kɔnɔ o hakilila 17 in o
o de y'a kan ka lawaleya wa o hakilila tan ni 7 maa si m'a fɔ kelen b'a la min man ɲi dɔw sigara de ko a tɛna kɛ ka bɛn transition laban ma an y'a f'u ye k'an ma lawuli transition laban ko la mais sinon min b'a kɔnɔ o de ye malidenw hakilila ye o de y'u ka laɲini ye ni o sera ka kɛ fana Mali bi bɔ kɔngɔ la bi a bɛ bɔ minɔgɔ la a bɛ bɔ bana la a bɛ bɔ lakanabaliya la a bɛ bɔ kalanbaliya la a bɛ bɔ furakɛbaliya la a n'a ɲɔgɔnna caman. Ok, technique ko waa to minti 2 yɛrɛ ko organe unique an ɲinana peut-être cette fois-ci an bɛ nin ɲininka k'a fɔ Sinidi ka yeta ye jumɛn ye a bɛ se ka aw bɛɛ a kan a ka kɛ ka bɛn nin waati na wa kelen filanan ye mun ye M5 bilama comité stratégique kunkanko kibaruya cayara an y'a ye Choguel tun b'a ma ɲɛmaaya la kibaruyaw la madame Sikɛtɛriso nana ye an ye kunnafoniyaw mɛn k'a fɔ k'o ye kusiw cɛ yala ɲininkali fɔlɔ ye min ye Sinidi ka hakilina ye jumɛn organe unique la ani yala M5 comité stratégique a bɛ balo la wa aw bɛ dangan jumɛn na juste ka bɔ kɔrɔfɔ la. ne tun ye jaabi fɔ e ye organe unique ko la n ko vote kɛra ni dalu kɔrɔ minnu ye bɛɛ bɛn'a kan ko a ma ɲɛ bɛɛ bɛn'a kan ko k'a falen bɛɛ ko a falenni ka ɲi nka dɔw ko a tɛ se ka falen ka bɛn ni vote ma an ka juguma in ta ni sen in na bon mɔgɔ lagosi ma ɲi mɛ o b'i n'a fɔ an tɛ sɔnni laban kɛ an kana don o kɔnɔ n y'o de fɔ n ko an ka jɛlenya fɔlɔ kɛ an kana sɔnni laban kɛ baasi tɛ o y'i ka kuma fɔlɔ jaabi ye. o kɔrɔ ko organe unique ka sigi a b'o minɛ de kun. a ka sigi mais a tɛ se ka sigi ka ɲɛ ka baara kɛ ka ɲɛ n'an bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan a ko kɔnɔ. baasi tɛ n y'o fana fara a kan. ok filanan ye min ye i ye ɲininkali jumɛn kɛ yɛrɛ. n ko Choguel taara premier ministre la madame Sikɛtɛriso tun bɛ. c'est à dire que M5 ko in na kabini M5 sigira fo bi n'an kun y'a fɔ waati o waati ko an bɛ bɔ mɔgɔ b'a fɔ M5 ko banna bɔli min bolo dalen filɛ a ti ɲɛ n'an bɔra a b'a fɔ ko ja ni tɔni b'a la koyi n'an ye dɔwɛrɛ fɔ u bɛ segin o kuma kelen kan bi in na u sakira k'a fɔ ninnu bɔrɔ ti kelen u hakilila ti kelen u tɛna bɛn ko kan ale premier ministre dil'u ma u tɛna bɛn a kan a kuma a ma tɛmɛ miniti 15 kan an nana bɛn o fana kan bi in na u ti bɛnna a donna tan a bɔra tan hakililaw tɛ kelen anw bɛ kuma de ka kuma fo ka taa bɛn fɛn dɔ kan wa ɲi ni nɛ fana bi fɔ ɲɔgɔn kan koyi daji de b'a dilan n'an ko an ka fɛn bɛɛ ka nɔgɔn ko n'an sigira dɔrɔn an bɛ bɛn fɛn kan an ma tiɲɛ fɔ mais n'a fɔra ko bɛnbaliya fana bɛ yen fo k'a kɛ an tɛ se ka sigi kɛnɛ kelen kan o fana ye nkalon ye donc M5 an b'an ka baara la alamusa o alamusa. jɔn ye ɲɛmaa bi. alamusa o alamusa an b'an ka tɔnsigiw kɛ i bɛ se ka taa yen nɔ bi na an ka deuxième vice président Buba Traoré o de b'an ka nɔnw bɛɛ présider mais M5 yɛrɛ kɔnɔ an b'a la ka baara kɛ an bɛna se ka an yɛrɛ restructurer cogo min na o fana ye wajibi ye ni dɔw bɔra ka taa baara wɛrɛ kɛ kulu kɔnɔna la an bɛ se ka baara kɛ cogo jumɛn ye kulu ka to a cogo la a ka to a kolo la o bɛ taa kulu bɛɛ kɔnɔ nka o ni bɛnbaliya ani farafali tɛ kelen ye. k'i fɔ an b'i fɔ. foli bɛ aw de ye nka foli belebeleba bɛ an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw de ye ala k'an bɛn an ɲɛ wɛrɛ. ya masha Allah i tal. marhaba Sidibe. marhaba Sisoko. Yusu an b'i fɔ ale aw ka ca kosɛbɛ ni k'aw ɲɛmada bi foroba baro ale kan hakilila jiginna y'a yira k'a fɔ maa welelen tun ye maître Muntaka Tali ye o kumana a da donna hakilila jiginna jamana kunkanko kibaruya caman kan ɲininkali minnu ni olu kɛra o kumana jaabi sɔrɔla a ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na an jigiya b'a la k'a fɔ laɲini ye mun ye o ye jamanadenw bɛ se ka o kumana bɛn kelen kan ni k'aw fɛɛrɛw tigɛ cogo min na o kama an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma minnu ni u bɛ k'an lajɛ nin waati in na Joro Fatomakaw fana fɛ yen nɔ an ma ɲinɛ aw kɔ Moptikaw fɛ yen nɔ ka foli da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ Ala ka basigi la nati faso Maliba kɔnɔna na.